Côte d'Ivoire procureur de la République, ale ye sɛbɛn bɔ. Sɛbɛn min kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ min ye fila maaw ka ja min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, n'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ Côte d'Ivoire jamana kan, ko o kuma tɛ tiɲɛ ye. An balimaw, aw bisimila ye min ye Malakiti ka bɔlɔlɔ siraw ye. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye ka yira k'a fɔ novembre kalo tile 29 la, Côte d'Ivoire procureur de la République, ale ye sɛbɛn bɔ. Sɛbɛn min kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko ja minnu bɛ bɔlɔlɔ sira kan, n'olu bɛ ka yira k'a fɔ ko fila Azawad maaw bɛ Côte d'Ivoire jamana kan, n'u u bɛ ka nisɔndiya o ja ninnu na, ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye, ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni tɛ Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ. O hukumu kɔnɔna la, hali bi a ka sɛbɛn kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko maa o maa, Ivoirien denw fɛn fɛn, e kɛra sababu ye ka ni ja ninnu kɔni cari, sabula nkalon de bɛ ja ninnu kɔnɔna la, ko i ni ɲangili min ka kan sariya bolo kan, k'o bɛ da i kan. Wa hali bi, ko a bɛ min ye Ivoirien den bɛɛ lajɛlen, k'u bɛ bɛɛ lajɛlen lawele ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko bɛɛ k'i kɔlɔsi min ye nkalon namaralenw ye ani ka hakili wasuwasu lase jamana kɔnɔdenw ma, ko bɛɛ k'i yɛrɛ sama ka bɔ o ma, ko kuma minnu tɛ tiɲɛ ye, k'i kana i da don kuma ninnu na walasa k'olu cari bɔlɔlɔ sira kan, k'u bɛ na ni fitina ye. Nka hali bi, o hukumu kɔnɔna la, min ye ni maa kofɔlen ninnu ka ja ye, n'o ye fila Azawad mɔgɔw ye, olu ka ja la, a yirala k'a fɔ ko an balaka kelen kɔni b'a la, nka ale yɛrɛ bɔra a ka bɔlɔlɔ siraw kan k'a yira k'a fɔ ko ale de don, wa k'u bɛ Côte d'Ivoire jamana de kan. Wa a ka kuma kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko ale ni ninnu hakilina bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, ko hakilina kelen de b'u la, n'o ye min ye Mali camancɛ fanga maaw ye, k'olu gɛn ka bɔ Mali kunna. An kɔni bɛ wagati min na bi, min ye camancɛ fanga maaw ye, olu kɔni ma bɔ ka jaabini kɛ nin ko in na. Nka min ye Côte d'Ivoire kɔni procureur ye, ale y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔli kɔni tɛ olu kɔni ka jamana kɔnɔ, wa ko kuma ninnu ye nkalon ye. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka kibaruyaw ye ka da tulo kan, aw kan bɛn an ka kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan.